بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في دخول السوق قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دخل السوق فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير، كتب الله له ألف حسنة ومحى عنه ألف سيئة ورفع له ألف درجة. في هذا الحديث النبوي الشريف النبي صلى الله عليه وسلم يرشدنا إلى ذكر الله تبارك وتعالى في موضع قد يصعب على كثير من الناس أن يذكروا الله تبارك وتعالى فيه، وهو السوق. فذكر لنا فضل ذكر الله تعالى في السوق كما رأينا في الحديث أن من دخل السوق ذكر الله تبارك وتعالى بهذه الأذكار وبهذه الكلمات، فإن الله سبحانه وتعالى يزيد له في الأجر، فالأجر يكون كما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث. أسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا وإياكم على ذكره وشكره وحسن عبادته. أمي الله تعالى تنو كسي أن نما كوينيكا كي أراكا تشيدين باكا أناكا سودونغيو أناكا صحابة سنو أني مومم مناتوغولا نبارا نمان كيليه فواتاسي الكيامة جردوما أمالا ديلي أراكا سورة بارا نمان كيلو چلا أنا ولندا بي بوندا كورا ديلا بوندا دمائي ذكر الله تعالى في السوق. قالوا تعالى قسما كيتو سوق كوننالا، قال قسما كيتو سوق كوننالا. على صلى الله عليه وسلم أي مفو وبونداينا أنا جنكا حديثين لمن يغنفه. على صلى الله عليه وسلم من دخل السوق كن ما من دون سوق النالا فقال إي كنتو لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. كوني يعني كما كاين فو إدوني سوكو كونالا الله تعالى بيسرمنا كتب الله له قال بسبن كي ألف حسنة بارنما بابا كلنا كلي ومحى عنه ألف سيئة بارجو بابا كلي على بو جوسيكا بو إيغا جرميونا ورفع له ألف درجة. قالوا تعالى بكرة لكي درجة بابا كلنا على كرغك مكان فلين صلى الله عليه وسلم ني على كاف سمنتي باي كودي أكا جوما كذاك نالو تعالى كابي جونسون على كسونين دنين تكوا كجتك ديما على بيسون chogola chogo munyadia adola iga bara fitinin dron keli Allah Ta'ala be wali man do iye
ne fe mun bala ne yɛrɛ sigilen tɛ ni a ye. O la hadisa in kɔnɔna la alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ k'a ɲɛsin ala kosuma kɛli ma yɔrɔ la, yɔrɔ mun ne maa caman bɛ ɲinɛ ala kosuma kɔ a yɔrɔ la, n'o de ye sugu kɔnɔna ye. O de kama dɔnnitɛlaw ko ala kosuma daraja bonyana sugu kɔnɔ ka d'a kan maaw donna laɲini mun kama sugu kɔnɔ, o b'a to maa mun hakili bɛ to ala kosuma la o man ca. maa mun hakili bɛ to ala kosuma la k'a kɛ o man ca. O la hadisa in Umar bin Khattab radiyallahu anhu ale de ye hadisa in langali an ye ka bɔ alakira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam. Allasulu bɛ Tirmidhi kɔnɔna la, ale ye a langali kitab abwabu da'awat an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, duwawu minnu minɛna ka bɔ alakira yɔrɔ kisi ani nɛɛma b'a ye. Babu ma yaqulu idha dakhala suqa, ni donna sugu kɔnɔna la ka kan ka mun fɔ o bunda. Tirmidhi hadisa in langali o yɔrɔ la yen, ka tila ka a langali halisa a ka kitabu kɔnɔna la yɔrɔ wɛrɛ la tuguni. Langali siraw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mun na. Cogoya kelen na Ibn Majah rahimahullah o fana ye a langali a ka kitabu sunanu kɔnɔna la, kitabu tijarat babul aswaq wa dukhuliha, jago bon gafe sugu ani doni sugu kɔnɔna la o bonda, ale y'a langali o yɔrɔ la. O cogoya kelen fana na dara min fana y'a langali tuguni ni donna sugu kɔnɔna la i ka kan ka mun fɔ. Al-Imam Ahmad rahimahullah ale fana ye hadisa in langali Musnad Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu o kɔnɔna la. O la hadisa in bɛ fɛn mun fɔ an ye an bɛɛ lajɛlen bɔra k'a mɛn sisan. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ne maa mun donna sugu kɔnɔ k'i kanto la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni ye nin fɔ Allahu Taala bɛ baraji ba kelen sɛbɛ i ye, jurumin ba kelen a b'o jɔsi ka bɔ i kana, wa Ala b'i kɔrɔta daraja ba kelen na. Ba kelen tɛ dɛ, ba kelen sigiyɔrɔma ba kelen Allahu Taala b'o de kɛ. Baraji ba kelen sigiyɔrɔma ba kelen Ala bɛ o de kɛ i ye. O cogoya kelen fana la jurumi ba kelen sigiyɔrɔma ba kelen Ala b'o de jɔsi ka bɔ i kana. O cogo kelen na k'i kɔrɔta Ala yɔrɔ darajaw la, daraja ba kelen sigiyɔrɔma ba kelen Allahu Taala b'o kɔrɔta de k'i ye. Ala kɛra ka kumakan ye nin sallallahu alaihi wasallam. Mun fɔlen don nin kɔnɔna la? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Batoma lakika tɛ tiɲɛna fo Ala. Wahdahu la sharika lahu, wahdahu la sharika lahu, wahdahu la sharika lahu. A kelen pe don, jɛɲɔgɔn t'a la. Lahul mulku wa lahul hamdu, lahul mulku wa lahul hamdu, lahul mulku wa lahul hamdu, lahul mulku wa lahul hamdu. Masaya bɛɛ y'a ta ye, wa tanu bɛɛ fana y'a ta ye. Yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu. Yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu. Yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu. Yuhyi abe ɲɛnamaya kɛ, wa yumitu wa abe saya fana kɛ, wa huwa hayyun
ala yɛrɛ masa dumalen ɲɛnamaya kɔnɔna na la yamutu a tɛ sa biyadihi alkhayru wa huwa ala kulli shay'in qadir biyadihi alkhayru wa huwa ala kulli shay'in qadir biyadihi alkhayru wa huwa ala kulli shay'in qadir biyadihi alkhayru hɛrɛ bɛɛ bɛ ala de bolo wa huwa ala kulli shay'in wa ale ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan qadirun se masa ye nin de ye ala kosuma ye alakira ye mun d'a ma sallallahu alaihi wasallam ko n'an y'a fɔ k'an to sugu kɔnɔna la Allahu taala bɛ baraji 1000 sigiyɔrɔma 1000 o bila an ka mizani kɔnɔ jurumi 1000 sigiyɔrɔma 1000 a b'o jɔsi ka bɔ an jurumiw na wa daraja 1000 sigiyɔrɔma 1000 ala b'an kɔrɔta o la ale Allahu taala yɛrɛ yɔrɔ o la nin mun filɛ nin ye Allahu taala ka fɔniseereya ye nin ye ala ka fisamantiya ye mun ne a b'o k'a ka jɔnw ye i bɛ baara fitinin kɛ Allahu taala bɛ baraji d'i ma o dɔ de filɛ nin ye i ka don sugu kɔnɔ dɔrɔn la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhayru wa huwa ala kulli shay'in qadir nin dɔrɔn fɔli la ala ka fɔniseereya n'a ka fisamantiya kɔnɔna la ala bɛ nin bɛɛ lajɛlen d'i ma darajaw la ala bɛ nin bɛɛ lajɛlen k'i ye bonya la o de kama a ka kan an k'an jilaja ni ɲɔgɔnnaw la nin ye baraji sɔrɔ sira nɔgɔmanw ye mun n'i tɛ sɛgɛnba kɛ a la nka baraji camanba o ye nin yɔrɔ ye maa o maa mun bɛ yen ne de ka baara bɛnnen don sugu kɔnɔ baara ma i jilaja nin kana taga k'i to cogoya si la maa o maa mun bɛ yen ne de bɛ don sugu kɔnɔ i mago dɔ dilanni na i jilaja k'a to nin kana taa k'i to cogoya si la sugu bɛ cogoya mun na an bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ dɔn a la jango an ka sugu daw labilalen don ɲɛw labilalen don sɔrɔ mun fana bɛ ɲini a kɔnɔna la a bɛ ɲini cogoya mun na an bɛ dɔ dɔn o bɛɛ la o la n'a ma ye k'a fɔ ko ɲagamu caman b'i bolo mun ye ala tana ye i jilaja k'a to fɛn fana ka sɔrɔ i bolo mun ye ala sago ye n'o kɛra a dɔ la n'o fila taara da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i na se ka bɔda sɔrɔ Allahu taala yɔrɔ o dɔ de filɛ nin fɔli fana la alakira sallallahu alaihi wasallam a ma siɲɛ hakɛ fɔ ye k'i kan ka fɔ nin de la o kɔrɔ ye a fɔko kelen ni fisamantiya bɛ se k'o sɔrɔ n'i sera ka nin camanba fɔ i bɛ sugu kɔnɔna la i ye nin camanba fɔ fisamantiya fana bɛ caya i bolo de ka d'a kan kira m'a fɔ k'i k'a fɔ ka se nin hakɛ ma a y'a fɔ ko ni donna ye nin fɔ kɔrɔ ye ko nin siɲɛ kelen de ko don n'o fɔko kelen bɛ kɛ ka nin bɛɛ sɔrɔ o fɔko caman b'i kɛ ka mun sɔrɔ Allahu taala de b'o dɔn o la an bɛɛ k'an jilaja an ka nin duwawu in ta ani duwawu wɛrɛ bɔlen don ɲɔgɔn fɛ n'o ye sɔgɔma duwawu ani wulafɛ duwawu dɔ ye la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir a n'o bɔlen don ɲɔgɔn fɛ walasa i ka se ka o danfara bɔ i bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ kumasen 3 o faralen don nin kan fɔlɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu o bɛ i ka kɔrɔlen kɔnɔna la duman de faralen don a kan yuhyi wa yumitu kelen wa huwa hayyun la yamutu fila biyadihi alkhayru 7 o 7 faralen don a kan a laban wa huwa ala kulli shay'in qadir o bɛ i ka ala kosuma dɔ in kɔnɔna la
mun bɛ fɔ sɔgɔma ani wulafɛla la. O la ni kumasen sababu faralen don a kan i ɲɛna t'o la i k'aw fara i yɛrɛ bolo kan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. I hakili to nin na i kana ɲinɛ a kɔ. Ni mun filɛ nin an ka kan k'an cɛsiri fɛn minnu na o dɔ ye nin ye dɛ. Ni taara i jɔ suguda la k'a fɔ sugu kɔnɔ mɔgɔw ye ni fɛn masina min n bolo n'i y'a minɛ k'a fɔ sugu kɔni bɛ ja fo i bɛ kiliyanw gɛn maaw bɛ firi i kan. Nka nin ye alakira ka dilen sallallahu alaihi wasallam. N'i ye nin fɔ alijinɛ sɔrɔ sababu caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i bolo ka d'a ka baraji sɔrɔ la jurumi yafa la darajaw dila i ma nin de alijinɛ sɔrɔli sababu ye. Ne ni ɲɔgɔnna fɔla an ye an b'a lamɛn komi anw ma kalan anw sen t'a la k'a sɔrɔ n'a fɔla ko mun bɛ sugu ja kalanbaliya t'o la hali n'o bɛ chinois kan de la an b'a kalan. Hali n'a bɛ chinois kan de la an b'a kalan. Ne o ye fɛn jira n badenw o b'a jira k'a fɔ diɲɛ de kanu ka bon an yɔrɔ ka tɛmɛ lahara kanu kan. Lahara sɔrɔli sira bɛ jira an na an ka kalanbaliya an b'o kɛ luzura ye. Nka ni diɲɛ sɔrɔli sira jira la anw na an b'o ɲɛɲini cogo o cogo la an b'o ɲɛɲini ten. N bɛ deli k'a fɔ n ka kuma dɔ kɔnɔna la jagokɛlaba minnu bɛ sugu kɔnɔna la an bolo yan caman b'a angilɛkan fɔ dɛ. Mun y'o bila angilɛkan ɲɛɲinini na ka d'a kan o bɛ taa diɲɛ jamanaba minnu na o mɔgɔw dilanni na chinois jamanaw la Dubaï ani jamana wɛrɛw la n'o sera o baarakɛɲɔgɔn olu bɛ kuma o fɛ angilɛw de la walasa u ka se k'u ka baaraw ɲɛ sɔrɔ. O ye mɛtiriw ta ka taa kuru ta angilɛ la walasa u ka se ka angilɛkan fɔ ka d'a kan o bɛ intéressé. Nka i b'a sɔrɔ a dɔw ka fatiha yɛrɛ hali a tilenin tɛ o t'a hamina ko ye. A bɛ se ka karamɔgɔ ta o ka kalan angilɛ la ka d'a kan a ka diɲɛ ɲini sira o dɛnnen don ale ka angilɛ faamuyali la. Nka a labɛnnen tɛ ka karamɔgɔ ɲini o k'a kalan ala ka diinɛ la. N'i taara da kaburu kɔnɔ don min na hali n'a y'a sɔrɔ i ye doctorat de sɔrɔ kan dɔ in na i ni certificat de décès de bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ an bɛɛ bɛ bɔ cogo kelen de la. Nka fɛn mun b'an bɔ ɲɔgɔn na an ye mun kɛ ala ko la o de kosɔn an kana k'an yɛrɛ ma jugu ye dɛ. Jɔn ka k'i yɛrɛ ma jugu ye a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i kana baara kɛ nka ka k'i yɛrɛ ma jugu ye kɔrɔ ye jumɛn ye fɛn mun bɛ kɛ sababu ye k'i kisi lahara don na i k'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. A kɛ wagati y'i bolo k'i to baro la de n'o tɛ n'i sen bɔla a la don min na a banna mɔgɔw b'a k'i kɔ de. O de kosɔn an k'an janto ni ɲɔgɔnnaw la. Alisilamɛ ɲuman n'i ye nin mɛn dɔrɔn i bɛ bɛɛ la kama fo n k'a sɔrɔ de. Ala bɛ baraji di mun na a ka ca ni baraji miliyari ye. Miliyari ye miliyɔn 1000 de ye nka baraji 10,000 1000 sigiyɔrɔma 1000 jurumi 1000 sigiyɔrɔma 1000 o cogoya kelen fana na k'i kɔrɔ ta ala yɔrɔ daraja la daraja 1000 sigiyɔrɔma 1000 kumakan kelen dɔrɔn fɔli a t'a hali miniti kilancɛ bɔ i bolo k'o bɛ sɔrɔ nin na. An kan ka girin ka kɛ nin kan de. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. A bɛɛ filɛ nin a fɔ ko kelen dɔrɔn Alahu Taala bɛ nin k'i ye. Kuma dɔ n'i ye nin ɲɔgɔnna dɔ ye fo i yɛrɛ dabali bɛ ban. I b'i yɛrɛ ɲinɛ nin fana bɛ yan k'a sɔrɔ a bɛ kitabu kɔnɔ a bɛ tilen ka fɔ mɔgɔw ye. Nka sugu kɔnɔ mɔgɔ joli bɛ nin dɔn?
sugono mo joli be ni fo hanga ira ni ngala de an chama baraka sugono wala nga joli be ni fo an joli be ni don kada ka ninta an chama hamino koy femu ma hami sugu be jachugo muna jago be yiri wa chugo muna nga baraji be soro chugo muna o kelambulo denkere fefen wala an anjila jani donima an fa la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhayru wa huwa ala kulli shay'in qadir mala deli alaka sabata nenka alaka afoko man no anyi alaka ke ana fanai salamun folala alako sara dafalen di amma alaka anke alako suma bagani mawcela munum be alako suma la ya be konala munum be alako suma ke ko to yoro bela hada wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa sallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.